Ama lajɛbaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔkan ni sanga ni wagati in na fɛn fɛn ɲɛ b'an na ni fɛn fɛn sɔgɔli la Ghana n b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. An kanubaga a bɛ diɲɛ fan o fan an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen Ala ka sankura k'an ka hɛrɛ Ala ka k'an ka hɛrɛ bɛɛ san ye tɔɔrɔ tɔɔrɔ b'a kɔnɔ Ala ka bɛn mabɔ an ma bi an bɛ Cheikh Mamadou Koumafi 2021 émission fɔlɔ Cheikh Mamadou Koumafi assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala. Kolo baasi t'i la. Baasi foyi tɛ se fila. A kɛra faamuya ye. Hɛrɛ tile fila ye. An donna sankura kɔnɔ. An donn'o kɔnɔ. Ba. An bɛ dugawu kɛ sankura hɛrɛ Ala k'a d'an ma. Amina rabi. Tɔɔrɔ minnu b'a kɔnɔ Ala k'an kisi o ma. Amina rabi. A y'a sɔrɔ an bɛ degun minnu kɔnɔ Ala k'an kɛ olu bannen ye. Amina rabi. A y'a sɔrɔ hɛrɛ minnu tun b'a kan Ala ka olu teliya. Amina rabi. An bɛ an lajɛbaa bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na. Bɛɛ lajɛlen ma. Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka tila ka dugawu caman k'u ye. A tɛ faamu. Inshallah. A diyara n ye. Kuma min fɔ k'i waleɲuman dɔn nafolo morikɛ. Ni nafolo ko fɔra dɔrɔn kuma bɛ yen. Belebele n'an bɔr'o la an bɛ émission min kɛnɛ kan fayida kɛnɛ don. Kosɛbɛ. Fayida u bɛ nafa ko fɔ. An ka don an ka babu cɛ ma ka di i ka fayida dɔ di i kanubaga ma diɲɛ fantan ani naani bɛɛ min bɛ se ka kɛ nafa ma. Alhamdulillah an bɛ fayida mun di o tɛ fayida jan wɛrɛ ye an bɛ kulu wala o de di fayida la Suratul Ikhlasi. Suratul Ikhlasi ni mɔgɔ mun sera k'a kɛ i b'a jɔyɔrɔ ye parce que mɔgɔ dɔw yɛrɛ ye jaabi di fayida ninnu na k'a fɔ ko u ye jɔyɔrɔ y'a la alhamdulillah n ko n bɛ fayida fɛn fɛn di n yɛrɛ bɛ mun kɛ n b'o de di n y'a kɛ k'a ye wa n bɛ k'a kɛ fɛnɛ n'a gɛlɛyara n yɛrɛ bɛ mun kɛ ka bɔda ɲini n b'o de di fɛnɛ o ye kulu walaw siɲɛ 1000 n'i ma s'o la i b'a kɛ siɲɛ 100 o bɛ wasa n'a ka di ye a kɛ ni arakan 10 ye siɲɛ 10 ta k'a bɛn siɲɛ 100 ma n'a ka di ye a kɛ siɲɛ 100 arakan 10 kulu walaw siɲɛ 1000 n'i y'a kɛ fɛn o fɛn na su fɛ k'a jira Ala la ni dugu jɛra i bɛ jɔyɔrɔ dɔ y'a la ni Ala ka jɛ inshallah. Diyara n kuma k'a fɔ lajɛbaga bɛɛ lajɛlen muru bɛ fayida min di i ka fayida kɛ i b'a dɔn morikɛ min fɔ ni cɛnin ni nkalon i b'o don o kɔnɔna la an bɛ kuma fɔ kosɛbɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛna fayida in kɛ nin sanga ni nin waati in na Ala ka jaabi bɛ n bolo kuma n'an bɔr'o la diɲɛ bɛɛ b'i dɔn ni min baara min bɛ n'i y'a k'i yɛrɛ fɔlɔ n'a jaabi b'i bolo yanni i ka kɛ hadamaden wɛrɛ ye parce que n'i ye mori k'a fɔ k'a bɛ diɲɛ ko o ko baara o b'a sɔrɔ a b'i yɛrɛ bolo o b'a sɔrɔ tiɲɛ don kuma nafolo baarali bɛɛ b'i dɔn n'o de ye i yɛrɛ ka spécialité moriya la bɛɛ ka spécialité ye fɛn dɔ ye i bɛ baara o baara bɛɛ kɛ mais fɛn dɔ de bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'o ci o tɛ wuli komi e nafolo baara y'i bolo i y'a k'i yɛrɛ ye bon diɲɛmɔgɔ b'a dɔn fɛnɛ i y'a kɛ maa min ye fɛnɛ olu fɛnɛ b'a dɔn ayi ni ma filɛ an ka rappeur ba dɔ bɛ Mali la diɲɛ bɛɛ b'a ko fɔ ni morikɛ b'a la bi e Umaru an b'i fo o la komi an y'i ka nafolo baara dɔ kibaruya dɔ mɛn Bama bolo nafolo baara e nafolo baara alhamdulillah Sefula kuma bɛ kɔni kuma ye o fɛnɛ ye a damana ko dɔ ye nafolo ko kɔnɔ yɔrɔ i kɔni b'a dɔn Bama bɛ minɛli kɔni kɛ o ye tiɲɛ ale ye nafolo ko baara de ye mun ye kabako ye i mago bɛ nafolo min na san kɔnɔ ou bien yanni ni kalo hakɛ cɛ an b'o o adadu de jigin mɔrɛya yɛrɛ gindo kɔnɔ k'a jigin a bɛ kɔnɔ n'a labɛnna ka d'i ma diɲɛ don o don i bɛ nafolo minɛ i ye hakɛ min kɔni jigin ale kɔnɔ u yanni waati fɔlen in cɛ wari in kɔni bɛ minɛ ka bɛn o ma n'Ala ka jigin i ye wari o wari fɔ i ye wari o wari don a kɔnɔ mais fo yɔrɔ dɔ bɛ yen mɔgɔw k'a faamuya parce que an bɛ réseau sanfɛ a tɔgɔ ye de hali mɔgɔ tɛ ci ka taa sugu la kuma tɛ ka taa feere kɛ n'i ko k'e bɛ miliyari don a kɔnɔ ou bien k'e b'a baara kɛ a tɛ passe dɛ n'i y'a mɛn ko si bɛ bɛn an tuma min kɔnɔ minɛ de sigira si kɔrɔ ni minɛ ma sigi a kɔnɔ a tɛ bɛn a kɔnɔ donc f'a k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ ko dɔ de milieu kɔnɔ nin bɛ kɛ sababu ye ka wariko in teliya k'a las'i ma parce que diɲɛ fɛn o fɛn a n'a kɛbagaw de don voilà donc ni ali olu ye fɛn minnu ye u ti louper quoi fɛn louper taw tɛ quoi yarɔ n yɛrɛ ye n ta bɔ k'a jiri la wa n ye n ta bɔ k'a jiri la wala fɛn minnu don lahara ko tɛ quoi diɲɛ ko don nafolo ko c'est à dire n bɛ fɛn min fɔ nafolo ko ni gɛrɛsɛgɛ ko tɛ kelen nafolo ko ye ɲɛ dɔn ye et puis nafolo ko ɲɛ b'a la fɛnɛ k'a ɲɛ dɔn wa ɲɛ fɛnɛ b'a la k'a fɔ ka nafolo ko baara kɛ ten o tɛ ɲɛ dɔn don wa ɲɛ b'a la fɛnɛ n'i sera dɔnbaa ma n'a y'a kɛ wallahi i bɛ lafiya kosɛbɛ kuma an tɛ bɔ Bama
golo ni kɔnɔna la i ko i bɛ fɛn dɔ de fɔ warakɛya min ka di u bɛ fɔ cogo di ani n'a y'a sɔrɔ n'o fɔra warakɛya mana fɔ a b'o a sɛbɛn ka taa se a da duuru ma wa a dilannen kɔfɛ de warakɛya min ko b'i ye i b'o fɔ. par exemple sisan parce que a baara n'a kɛcogo de don système de b'ale kɔnɔ i bɛ se k'a fɔ sisan bon ne mago bɛ 1,100,000 na donc ale jate la sisan 1,100,000 in bɛ se ka sɔrɔ a baarali kɔnɔ ka bɛn kalo joli ma n'a sɔrɔ kalo 4 dɔ bɛ yen kalo 3 don n b'a fɔ d'accord 1,100,000 bɛ se ka sɔrɔ i fɛ kalo 4 ɲɔgɔn na kɔnɔna na n'a ye baara kɛlen kɔfɛ ka ban i kɛlen k'i ka fɛnw utiliser daminɛ n b'a fɔ ko kalo 4 kɔnɔna na i bɛ se ka 1,100,000 de sɔrɔ n'a sɔrɔ o ye i ka fɔta ye. o y'i ka fɔta de donc an b'o de jate don a baara kɔnɔ a wari ko tɛ dɛ a jate 1,100,000 karisa mago bɛ 1,100,000 de la ka sɔrɔ k'a baara kɛ donc n'a y'a baara kɛ k'a ban an b'a di i yɛrɛ ma k'a kɛcogo f'i ye e bɛ taa n'a ye fɛ yen ka taa k'a kɛcogo la e bɛ sigi ka i ka garisɛgɛ nacogo o de makɔnɔ sisan o y'ale taala de ye. a bɛ garisɛgɛ de sama ka na. nin bɛ garisɛgɛ sama ka na. ani sababu. mais ninnu fɛnw ye fɛn dɔ de ye a n'a kow bɛ ɲɔgɔn na k'a fɔ ko kɔlɔlɔ b'a la o ko tɛ dɛ n'a fɔra a n'a kow bɛ ɲɔgɔn na c'est à dire mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ nin ko ninnu milieu kɔnɔ ni ala tɔgɔ in bɛ baara o mɔgɔw de kɛrɛnkɛrɛnma komi e y'a dabɔ k'a ɲininkali kɛ parce que i y'a kibaruya dɔn mɛ i ni ne y'a baro kɛ n yɛrɛ ye n ta bɔ k'a jeli la donc ninnu ye fɛn minnu ye n'i b'a milieu kɔnɔ jɔcogo tɛ yen quoi wari bɛ don o ye wajibi de ye wari bɛ sɔrɔ o ye wajibi de ye i ma n'a sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ mun bɛ yen i ka capacité b'i permettre ka se ka hali miliyɔn wari minɛ 1,100,000 na bon e bɛ se k'a dafalen minɛ mɔgɔ min bɛ yen ale bɛ hakɛ mun na a b'a dɔn a bɛ se ka wari minɛ 1,2 1,3 fo ka taa dafa 100 na o tigi b'a ta minɛ o cogo la mais en tout cas fɛn in n'a baara kɛra k'a ban fɛn o fɛn jate o jate b'ale kɔnɔ n'a kɛra k'a ban wari kɔni bɛ don a don cogo la a kɛra don cogo o don cogo i yɛrɛ ka papier ta k'i sigi k'a sɛbɛn wa a donna nin don cogo la a bɛ taa bɛn 100 in kɔni ma mais ni 100 in kɔni dafara ale bɛ jɔ yen ayi o kɔni i y'a dilanni min kɛ ale bɛ jɔ yen fo n'i sɛgɛnna ka fɔ mais n'i b'ale dilan i bɛ nafolo dɔ de bɛ fɔ e ko man ye bɔn an bɛ fɛ ka n don a kɔnɔ wa n'a tigi bɛ disiki dɔ bon an bɛ discuter pour que an ka discuter a ko la sisan ale bɛ nafolo hakɛ min fɛ an b'ale yɛrɛ de ka jatew ta o bɛɛ lajɛ a ɲɛ ka misɛn dɔɔnin yalima a bɛ se k'o sɔrɔ yanni an ka waati fɔlen cɛ wa ale yɛrɛ tɛ waati fɔ dɛ anw de bɛ waati dɔ fɔ a ye mais ale kɔni bɛ se k'a ka nafolo hakɛ de fɔ ne bɛ fɛ ka nin de sɔrɔ yanni ni san kelen cɛ donc caman bɛ se k'a fɔ ko san kelen dɔw yɛrɛ bɛ se ka jɔ k'a bɛ fɛ ka miliyari sɔrɔ yanni san kelen cɛ mais mɔgɔw b'a kɛ parce que mɔgɔw bɛ wari de la mais an b'a f'i ye miliyari tɛ se ka sɔrɔ i fɛ yanni san kelen cɛ fɛn yɛrɛ an mana dilan cogo cogo date dɔ de b'a la a bɛ ban ka bɛn o ma i bɛ se ka nin de don a kɔnɔ mais i bɛ se k'a renouveler sisan e b'a jateminɛ i b'a fɔ ni dɔgɔkun 1,100,000 jateminɛ y'a jira k'a fɔ délai min bɛ yen a tɛ se ka 1,100,000 sɔrɔ ka bɛn o ma ka bɛn o ma ani min ka kan délai b'a jira a bɛ se ka min sɔrɔ ka bɛn o ma o bɛ fɔ a tigi ye o bɛ baara ye o bɛ baara ye et puis k'a fɔ a ye fɛnɛ ni jate dafara dɔrɔn an b'a jɔ a bɛ jɔ yen ale tɛ wari wɛrɛ ladon i kunna bilen fo n'i y'a renouveler o y'ale ta cogo ye kɔlɔlɔ t'a la ayi kɔlɔlɔ t'ale la kɔlɔlɔ foyi sans kɔlɔlɔ sigifɛn baara kɔni don mais kɔlɔlɔ foyi t'a la parce que sarakaw de bɛ bɔ a la ale sarakaw bɛ bɔ a fɛn bɛɛ bɛ kɛ ka sɔrɔ k'a baara de kɛ a bɛɛ de sarakaw bɛ bɔ kɔlɔlɔ foyi t'a la fɛn dɔ bɛ an da ma s'o ma o ye jumɛn o ye an ka warijɛ kɛsu baara ye warijɛ kɛsu an b'o dilan an b'o kawati min yɛrɛ ci warijɛ nɛgɛwalan yɛrɛ de kan k'a dilan k'a d'i ma a bɛ bila kɛsu kɔnɔ warijɛ mais o kɔni sen fila miliyari de bɛ kɛ o kɔnɔ m'a faamu o yɔrɔ b'a la miliyari de bɛ kɛ o nɛgɛwalan in sanfɛ o miliyari i b'o sɔrɔ dɛ i si kɔnɔ ayi si kɔni kɔnɔ i bɛ kɛ miliyari tigi kɔni o kɔni o bɛ sɛbɛn tɔgɔ la i si kɔnɔ k'i bɛ kɛ miliyari tigi i bɛ miliyari fara ɲɔgɔn kan o la olu tɛ manamana baaraw ye i b'a dɔn olu baaraw ye fɛn minnu ye c'est à dire n'olu baara ninnu dɔw kɛra n'a a bɛ bila yɔrɔ min na a bɛ fɔ a ye hali a kana sɔn a ka du sɛ ka don yen san kɔnɔ i b'a sɔrɔ o fɛnw ye fɛnba dɔw de ye minnu bɛ bila du kɔnɔ parce que i b'a sɔrɔ fɔlɔ duba dɔw bɛ yen walima fɔlɔ ko ala deli kelen dɔ ka bila hali yɔrɔ dɔw la a bɛ fɔ ko mɔgɔ si kana se mɔgɔ si kana se nin yɔrɔ in na a bɛ fɔ ko hali du sɛ kana don nin yɔrɔ in na mais munna parce que fɛn dɔw de bɛ yen an ka maakɔrɔba dɔw bɛ yen u ka du kɔnɔ bonyabaw tun bɛ yen hɛrɛbaw tun bɛ yen n bɛ ka masayala dɔ de f'i ye tan
nafolo kun b'a du kɔnɔ hɛrɛ bɛɛ bɛ yen jama ti ban ye foyi ti ban ye mais cɛkɔrɔba bɛ fatu don min na o y'a sɔrɔ tamasiyɛn bɛɛ fɔra ye k'a ban n'i bɛ fatu i bɛ nin tamasiyɛn de i bɛ nin ye tan i bɛ nin ye tan a ye den wele k'u fara ɲɔgɔn kan a ko ne kɔni bɛna fatu mais an bɛ sɔrɔ ni bonya mun na gindo dɔ de dilanlen don a ka kɛsu dɔ bɛ a y'a jira a ko kɛsu in tɛ dayɛlɛ a ko a kana dayɛlɛ a fɛ fiyewu a ko wa so in bɛ don n'a ye k'a jira a la dɛ mais ne tɛna kɛsu dayɛlɛ dɛ n bɛ so dayɛlɛ k'a jira kɛsu sigilen filɛ nin maa si kun tɛ don yan ka ne yɛrɛ to balo la mais ne ka waati sera ni n sara n'a ko du sɔrɔ ka taa cogo la kɛsu in kana dayɛlɛ bonya ka to yan kɛsu kana dayɛlɛ i y'a to ten cɛkɔrɔba nana ka na fatu denw nana ka na kɛsu dayɛlɛ don dɔ la parce que u kun fa gɛlɛyara a nɔfɛ fa ko mun bɛ kɛsu kɔnɔ olu yɛrɛ kɔni fɛ sanu de bɛ yen fɛn dɔ de bɛ yen mais fa fatulen kɔfɛ u bɛ bonya ni fɛn bɛɛ la u nana ka na kɛsu in dayɛlɛ i b'a dɔn kɔnɔ dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko nanalenin u ye kɛsu dayɛlɛ dɔrɔn o de panna ka bɔ mais o y'a dɛmɛ o y'a sɔrɔ a tɔ to foyi ye kɔ nugu kɔ parce que ala deli de kun b'o la fo bi du ma se ka taa ɲɛ a bɛ jigin cogo min na a bɛ jigin ten donc olu ni ala deli sugu ninnu bɛ n'a fɔ ten olu ti bin quoi u bɛ falen fo mɔgɔ kɔ la hali bi ni ala deli dɔw b'an fɛ jamana in kɔnɔ maa dɔw bolo hali bi mais nin dalu ninnu de bɛ sɔrɔ dɔnni dubaw kɔnɔ o de y'a to mɔgɔ bɛ jateminɛ k'a fɔ ko siya dɔ bɛ yen an tɛ siya tɔgɔ fɔ n'o nafolo i mana siya ye fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ a bɛ da la i b'a sɔrɔ u donnen don da la n kana siya tɔgɔ fɔ mais bɛɛ b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn quoi n tɛ fɛ ka siya tɔgɔ fɔ n'i y'a fɔ dɔrɔn a b'a fɔ ko non ko nafolo dɔw kɛlen don ou bien a baaraw voilà bon nin fɛn ninnu de don ni ala deli sugu de bɛ yen nafolo ko la bon maa minnu y'a ta kabini ni gindo ninnu na ka na yarɔ kɔni kɔnɔ min tɔɔrɔla sugu kɔnɔ ka a fɛn fan da ye kɔnɔ min y'a fan da so kɔnɔ ka den tɔɔrɔ ye est ce que jama ka caca bɔ wuli voilà donc ni ko ninnu tɛ sisan kow ye quoi komi an bɛ réseau kan an bɛ tɛmɛ a kumaw kɛrɛfɛ tan mais ɲɛ de bɛ nafolo ko la ɲɛ yɛrɛ de b'a la n'i m'a ɲini i t'a sɔrɔ bilahi si fila n'a y'a ta k'an sigi yan fo san wɛrɛ diɲɛ don o don n bɛ kuran dɔ f'i ye mun bɛ kamana kan nafolo ko la mais comme an nafolo baara bɛɛ y'a bɛɛ de bari yɛrɛ wa min ye dɔ de ta dɔrɔn k'o baara si fila i b'a dɔn kuma dɔ la ni ko dɔw kɛra cogo la ne yɛrɛ mago bɛ nafolo dɔw la cogo dɔw la ne bɛ nin fɛn ninnu kɛ dɔrɔn k'an sigi k'a minɛ o de y'a to i bɛ bɔ fɛn o fɛn na i b'a wari faga don la ilaha illallah si fila an bɛ ala fo k'ala barikada ni ala ye maa jɔn sɔn fɛn mun na ala fo ala de don ne wolola k'a sɔrɔ mais ala don inchallah n'an bɔr'o la i ka jumakun wolonwula nafolo baara don alhamdulillah an ka jumakun wolonwula nafolo baara in mɔgɔ caman ye ɲininkali k'a ko la ale ye bakan de ye min bɛ don cɛ la mun bɛ don cɛ la an b'ale dilan bakan de la i b'a don cɛ la i b'a siri ni juma fajiri jiginna fo ka taa se juma tile tɔ binni ma fo fitiri sa ale tɛ fɔni mais a bɛ se ka mɔgɔ sɛgɛn ni mun ye o de ye sunɔgɔ ye a b'i da sunɔgɔ a b'i sɛgɛn sunɔgɔ la dɛ bon sunɔgɔ kɔfɛ a bɛ se ka mɔgɔ sɛgɛn ni mun ye o ye ka muso su ka k'i kan mais o man teli ka mɔgɔ caman sɔrɔ mais a bɛ mɔgɔ sɔrɔ ni sunɔgɔ in de ye kosɛbɛ an b'o yɔrɔnin de fɔ a la mais n'i sera ko i yɛrɛ minɛ k'a daminɛ depuis jumakun fɔlɔ n'i y'o tɛmɛ k'i bɛ se filanan ma i bɛ commencer ka tamasiyɛnw ye i ka kow la ka se sabanan ma a b'o cogo la i bɛ tamasiyɛnw ye i ka kow la donc ale bɛ taa ten ka taa ten ka taa ten fo ka i se i ka ɲinifɛn ma ni jumakun wolonfilanan ye jumakun wolonfilanan kɔni i b'o dafa a tiɲɛ kan parce que n'ale tiɲɛna ka n'a dogo mɔgɔ t'i yɛrɛ janfa quoi n'ale tiɲɛna a tiɲɛna ayi hali ni tile kora dɔrɔn ale tiɲɛna n'a b'i cɛla juma min na k'a daminɛ fajiri la ka taa se fitiri ma i tɛ sunɔgɔ i tɛ kana sɔn ka sunɔgɔ i b'i janya i furumuso la muso o muso hali furumuso so kɔnɔ i kana n'a kana gɛrɛ ɲɔgɔn na fo ka taa baga in fɔni juma fitiri jiginnen kɔfɛ n'o kɛra i b'a baga in fɔni i bɛ k'a mara yɔrɔ min na i bɛ taa mara fo juma wɛrɛ juma wɛrɛ b'a don o cogoya kelen na i b'a don o cogoya kelen n'a wolonwula dafara ala y'i ka nafolo tigɛ a la o y'a bannen yan'a ka dafa yɛrɛ bɛ sɔmi ko dɔ la o parce que n'a bɛ ka taa ka sɔrɔ a tɔgɔ ye di mun fɔra a kɔnɔ o tɛ ka e sɔrɔ i tɛ ka sunɔgɔ e yɛrɛ b'a dɔn i yɛrɛ la o k'a fɔ k'i ni ko dɔ bɛ ɲɔgɔn na i ka bagi min don mɔgɔ tigɛ la o nafolo baara alhamdulillah baki in bɛ tila ka taa tilayɔrɔ damadɔ de la an b'o fɔ mɔgɔw ye baki dɔw bɛ yen an bɛ dɔw don yan dɔw bɛ yen u bɛ don yan bon mun yɛrɛ bɛ don yan u bɛ taa fo tilayɔrɔ damadɔ la
mais u fanga bi ɲɔgɔn ɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la baara kɛcogo la mais gɛrɛsɛgɛ de ye ala ta ye dɔ bɛ se ka dɔ yɛrɛ ta an b'a fɔ o degré tɛ dɔ in bɔ mais ni ala y'a ɲaga i bolo a bɛ juguya hali dɔ in ye mais fɛn minnu don fɛn lupetaw tɛ parce que n'i y'a kɛ i b'a ye n'i y'a kɛ i b'a ye i b'a dɔn k'a fɔ ko ni ko bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ parce que n'i y'ale baki don a ka ca na a bɛ hadamaden dɛmɛ a bɛ protéger dekun minnu bɛ yen n'i bɛ se k'o sɔrɔ mɔgɔninfinya kɔnɔ mɔgɔw ka juguya ka ɲɛsin ma ala b'i kisi o ma n m'a fɔ i tɛ juguya dɛ nka jugu tɛna se k'i mako sa ala b'i kisi o ma bon fɛn min ye k'a fɔ ko karisa filɛ nin ye dawula t'a la o t'a la ale yɛrɛ n'i y'ale yɛrɛ don ka ban dɔrɔn i n'o ko de bɛ kari ɲɔgɔn na i b'olu kow ye kosɛbɛ kosɛbɛ o bɛ na bon a sabanan n'o y'a dilan ko yɛrɛ n'o ye nafolo ko ye i bɛna relation sɔrɔ ani yɛrɛ ni nafolo taasiraw bɛ bɛn cogo dɔw la a b'i kamana gan donc o ye ala ka dɛmɛ ɲɛsinnen ma a belebeleba a faamuna kuma n'an bɔra nafolo ko kɔnɔ n b'a dɔn bi diɲɛlatigɛ tunkaranko fɛn fɛn bɛ tunga na bi bɛɛ taakun ye nafolo ɲini de an fɛn fɛn yɛrɛ bɛ mali la yan bɛɛ ka cɛsiri kun ye nafolo ɲini de sirila wuli a bɛɛ ye nafolo de kuma dɔ ye walawalali di nafolo baara caman kan i b'a fɔ banbagolo i y'a yira k'a fɔ i mago bɛ nafolo hakɛya min la n'a tigilamɔgɔ y'a fɔ n'a bɛ se k'a sɔrɔ a b'a baara ye n'a tɛ se k'o sɔrɔ n'a a bɛ se ka min sɔrɔ o fana bɛ baara ye o wagati kɔnɔ a b'o sɔrɔ o tɛ lupe o bɔr'o la an da donna bolola bagita la i y'o walawala ani ka jumakun 7 je pense que walawalali bɛɛ lajɛlen kan comment an b'i fo la an bɔlen nafolo baara la degun dɔ bɛ hadamadenw kan n'o ye papiye ko ye comment dɔ ka papiye balani bɛ baara yɔrɔ dɔ la a dɛsɛlen b'a yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ jamana kɔfɛ papiye ko b'u la min ye jamana yɛrɛ papiye comment o dɛsɛlen bɛ k'a sɔrɔ comment daliju bɛ papiye ko la alhamdulillah sefula dalu bɛ papiye ko la wallahi papiye ko baara ni mɔgɔ mun sɔnna k'a ka don aw ni ɲɔgɔn cɛ parce que kow ye kɛcogo de ye parce que ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la kuma dɔ la n'i ko réseau ninnu sanfɛ k'an bɛ papiye ko baara kɛ hali n'i ko dɔ ma an ka saraka bɔ n'u ye saraka wari bila ka na a dabɔra sa dɛ sɔnni kiriri a ma ɲɛnabɔ fɔlɔ bon o tɛ o ko ninnu to n'i bɛ fɛ ko mɔden ka siya ɲɛna a ka kabako kɛ a mago bɛ se fɛn min ma e k'o se a ma bani a ko saraka in d'a ma baara bɛ kɛ joli baarakɛ wari in d'a ma wallahi i bɛ papiye sɔrɔ a tɛ sɔrɔ ja la dɛ wallahi hali ni joli bɛ bɔ jinɛ dɔ ninnu kɔni fɛ ka papiye kɔni bɛ sɔrɔ parce que ala ye jinɛw da k'a karaba k'a di adamaden de ma ka kan ka baarakɛla ala ye jinɛ ye mura yɛrɛ kɔnɔ jinɛ karabalen de bɛ muru bolo jinɛ bon mɔrɔ bɛ yen n'i bɛ gindo kalama i bɛ sigi fɛnw bila baara la o tɛ kabako ye o wajibi de ye o de bɛ taa ko karabalen dɔw bɛ yen o tɛ se ka kɛ abada f'a ka sɔrɔ i bɛ ko dɔ kalama mais i tɛ se ayi non o tɛ se ka kɛ o suko ni dugusajɛ cɛ i t'a kunna i t'a joli ka wuli k'i jɔ k'e bɛ ko dɔ kalama o tɛ sɔn o tɛ kɛ o tɛ kɛ o u bɛ fɛn dɔ de cɛ u t'a kɛ ka sefula e yɛrɛ sigilen ɲɛ bɛ fɛnw na o e ɲɛ bɛ fɛnw na fo bɛ ka yɛlɛko tigɛ ninnu tɛ manamana fɛnw ye o ninnu kɔni mana bila fɛn dɔw la dɔrɔn ko dɔ de bɛ kɛ wajibi de ye ala yɛrɛ sɔnnen don ma fo ni ala b'a yɛrɛ sɔsɔ ala b'o la yubadalu ladayya al-qawlu k'ale tɛ taa kuma ti falen donc an bɛ kuma ninnu fɔ an tɛ se ka parce que an b'a dɔn ala yɛrɛ de y'a fɔ siga foyi t'a la kuma o faamuyala baarako alhamdulillah sefula o ka nɔgɔ a tɔ bɛɛ ne delila k'a f'i ye baara kɛcogo dɔw bɛ ne bolo ni ne ko n b'o kɛ ne tɛ tɛmɛ kalo 1 ninnu ɲɔgɔn na k'a di mɔgɔ ma n'i ma baara sɔrɔ parce que munna an bɛ yan pour que k'an ka diaspora ninnu de dɛmɛ wallahi degun bɛ ninnu kan kosɛbɛ mais fo fɛn dɔw bɛ olu yɛrɛ ni anw ka se ka ɲɔgɔn faamu tiɲɛ don anw m'an cɛsiri ka baara kɛ olu ye o ka di anw ye mais kuma dɔ la n'i ye baarakɛminɛn dafalen sɔrɔ a bɛ baara kɛli nɔgɔya mɔgɔw bolo olu dɛmɛni an bɛ o de kama su ani tile baarako degun a mun bɛ olu kan o degun bɛ jouer fo jamana an ka jamanaw kan parce que anw ye fantan jamanaw de ye anw ka jamana n'i y'a tila 3 ye i b'a sɔrɔ 2 de bɛ balo ni kɔfɛ mɔgɔ ninnu ye parce que n delila k'a f'i ye nasɔngɔ bɔla tɛ don caman kɔnɔ dɛ nasɔngɔ bɛ bɔ kɔfɛ mɔgɔ ninnu de bolo donc n'i y'a tila 3 ye wallahi i b'a sɔrɔ 2 o de nasɔngɔ bɛ bɔ kɔfɛ donc ni dɛmɛ ka kan dugawu la ni dɛmɛ ka kan baara la fɛn bɛɛ la an seko bɛɛ la
mais an ka jɛ ka ko dɔw jateminɛ ɲɔgɔn fɛ o ye mun ye fo baarakaminɛn fɛnɛ ka se moriw ma minnu bɛ baara k'a tiɲɛ ka dɛ n'a minɛn dafalen ser'u ma wallahi u ti kɔli baara la. a faamuya a diyara n ye kuma n'an bɔr'o kɔnɔ cɛ caman bɛ yen u kɛlen bɛ ka furu kɛ gɛlɛya dɔ b'u ka furu kɔnɔna na min ye kulusi lagosi ye ni dɔw yɛrɛ b'a fɔ jakuma tɛ ɲɛ kuma fura b'o la. alhamdulillah sefula fura b'o la parce que diɲɛ ko ko n'i ko k'a ka timiya f'i ka timiyalan k'a la. an bɛ nin baara mun na a fɛn ninnu bɛɛ n'an tɛmɛna o yɔrɔ mun na i b'a sɔrɔ don dɔ dɔw bɛ na e yɛrɛ ɲininka sefula ne k'i ka kuma ye o kuma yɛrɛ ti cɛya fura min bɔ de yan. ɲininkali bɛ kɛ sabu wari yɛrɛ ɲini kun n'i y'a kun b'a bɔ yen a tɔ b'a dɛmɛ. k'a sɔrɔ ne yɛrɛ senfɛ ne yɛrɛ tun bɛ cɛya fura baara in kɛ mɔriya yɛrɛ fɛn senfɛ ten n b'a di mɔgɔw ma ten. n b'a a feere mɔgɔw ma kosɛbɛ n ye ko caman k'o yɛrɛ la yan'an k'a fɔ k'an b'a jira hali video la ne ma sin ka girin ka na n'o kumaw ye quoi mais fura e yɛrɛ ɲɛ bɛ fura dɔw la yan an y'olu bila pour que mɔgɔw b'a ye. o ye tiɲɛ an ɲɛ bɛ kumaba dɔ la yan. voilà ni kumaba in n ye mun f'i ye nin tɔgɔ de ye ko i ta nege bɔra ye. an nege bɔra. donc nin mun filɛ nin ye an b'ale boîte yɛrɛ di mɔgɔ ma 240 mais ne ko n k'a kɛ 300 ye nin waati in na. donc ale b'o niveau la n'a ka di mɔgɔ min n'i ko k'i ka a ka tila 2 ye a bɛ se ka tila 2 ye ka tilancɛ d'i ma mais ne kɔni b'a dɔn nin bɛ se ka waati min kɛ mɔgɔ bila a bɛ san caman bɔ parce que a dun cogo la a bɛɛ dilannen don n'an ka yiri gɛrɛgɛrɛ ye fɛn min b'a la dɔɔnin o ye kɔgɔ ye n'an ko an bɛ produit fɔ a la o ye kɔgɔ ye kɔgɔ tun tɛ tubabu ka fɛn dilanlen ye kɔgɔfin de b'a la voilà donc o y'ale taa cogo ye n'i ye tile 3 kɛ ka nin dun n'a ka di ye kalo 1 a to ten. kana maga la foyi o y'ale taa cogo ye. alhamdulillah ni mun filɛ nin nin de ye a tɔgɔ ye de a to ten nin y'ale de ye ale mun filɛ nin ye ale bɛ cɛya bonya lamɛnbagaw ka hakɛ to kumaw n'a lakali cogo don parce que n'i ma fɛn ninnu fɔ fɛnɛ a ka farabasiya a ti dɔn donc an b'o hakɛ to ɲini nin fɛn minnu filɛ nin ninnu ye ka cɛya bonya ka jɛnya ka fanga d'a ma fo ka e yɛrɛ wasa parce que n'i ye nin kɛ a traitement ye dɔgɔkun kelen i b'a mun daminɛ dɔgɔkun kelen a bɛɛ ti mun ka bɛn o ma dɛ i b'a kala dɔɔni dɔɔni mais e yɛrɛ b'a jɔ a bɛna baara min di e ka e yɛrɛ b'a jɔ a janya n'a bonya ni fanga mun b'a la e yɛrɛ b'a ye hali n'i y'a pesé k'a da i yɛrɛ tigɛ kɔnɔ girinya min b'a la i b'a dɔn olu kɔrɔlen tɛ kelen. a faamuna komi an ɲɛ b'a mugu dɔ la yan. alhamdulillah kɛ cogo di nin y'a jumɛn. nin kɔni ko den kɛra denbaw sago ye. a kɛra denbaw sago ye. cogo di. nin ye wasalen ye dɛ. n'i ye nin kɛ awajibito kɔnɔ i b'i jija cogo bɛɛ la i b'i tonigi buteli 4 k'a kan. tonigi buteli 4. i b'o kɛ a ka awajibito kɔnɔ k'a fa ka sɔrɔ k'a sigi ka si ni dugu jɛra i b'a kucukucu dɔɔni dɔɔni komi o b'a sɔrɔ gazi b'a la i b'a kɛ cogo dɔn quoi mais i b'i jija ni kafe min bɔlen b'i bolo i b'a se o tilancɛ la k'o siyɛnɛ kunna k'o min donc o minɛn kɔfɛ i bɛna kɛ don o don sa i bɛ verre ɲɛ kelen kɛ sɔgɔma i b'a min wula fɛ sefila n'i ye tile 3 sɔrɔ a kan a bɛ sɔn ka kɛ baara ye dɛ. fɛrɛ cɛ a ko. ayi nin kɔni nin y'a dan de ye. a dan. alhamdulillah. a tɛ tɛmɛ wa. komi an b'i fo. tɛ wagati kɔnɔna an ka baara ni wagati la fo ye a ka di i ka kumakan laban. alhamdulillah an ka nin sigiyɔrɔ in kumakan laban tɛ dɔwɛrɛ o de ye foli ye toujours an ka diaspora ma minnu b'u abonné ka an ka fɛnw suivi ka tila ka an kanu fo ka kanu kumaw jira an na an b'u fɔ k'u barikada u ka hamina ko ala de b'a dɔn yarabi ala k'a ɲɛ ala ka sabati an bɛ e yɛrɛ fo sefu la a ka cɛsiri la a diyara n ye Mamadu merci beaucoup an b'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ mali kɔ kan bi an bɛ Sɛki Mamadu Kuma fɛ yen u b'a fɔ a da donna baara caman na nafolo baara min cɛko problème papier ko ani baara ko k'a jira a bɛ bɛɛ lajɛlen kɛ bon délai jan yɛrɛ tɛ koyi nin baara bɛɛ lajɛlen na délai bɛ d'i ma bon ni délai dir'i ma a délai tɛ wuli fiyewu yan'o don cɛ ala bɛ sɔn i mago bɛ dilan la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn y'an kanu n'u b'an ka émission filɛ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen a fɔ a bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh aw k'an bɛ jɛ waati.